fini aw sera aw seyɔrɔ la in fashion couture. N'aw mago bɛ tissu kalalenw na walima n'a bɛ fɛ ka tissu kala, a ye boli ka se joona joona Ismaël Ɲare fɛ yen nɔ. Ismaël Ɲare nalen no ni diɲɛ laban kalali kɛ machine kuraw de ye. A n'a ka personnel de qualité minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ nin baara in kɛ ka ɲɛ. An sigiyɔrɔ bɛnnen no AC 2000 kɔnɔna la, immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la, Palais des Sports ani Place de la Canne ni ɲɔgɔn cɛ. Nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99. In Fashion k'aw ye togo ɲɛ. In Fashion ni aw mago bɛ qualité la. In Fashion ko k'aw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. An balima joliba jabarani filɛbaw an ka foli ni tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma bi tarata don in na min bɛ bɛn février kalo tile 27 ma san 2024 limana jɛrɛjɛkulu cɛ ni muso minnu bɛ k'an lamɛn radio joliba fana sanfɛ ni wagati in na Bamako yan 105.0 Segu 100.1 Sikaso 103.8 min ye Canal Plus ye 589 an lamɛnnen don nin bɛɛ lajɛlen ka radio joliba page Facebook ani joliba TV News ale page Facebook an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan. Limanaw a kun ye aw bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ aw mana kɛ fan o fan o la min ye kunnafoni di sɛbɛnw ye olu bɔra bi limanaw gafe 3 bɛ yan an bɛna olu lakale aw ye Nouvelle Horizon bɛ a la le soir de Bamako b'a la fo ka taa se les Républicains ma an bɛna ninnu kunnafoni di sɛbɛnw lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ cogo min na kumana an b'a fɔ yen na aw danse limanaw gafe fɔlɔ an b'a daminɛ ni min ye o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye sigikafɔba min bɛ yen n'a bɛ ka labɛn sisan jamanadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ni u k'a ma ko dialogue intermalien awa kuma bɛna kɛ fɛnba minnu kan n'o ye terme de référence ye a jala k'a fɔ o ye kɛra baara dayɛlɛ ye min kɛra centre international de conférence de Bamako la premier ministre ɲɛkɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga kunungo ntɛnɛn février kalo in tile 26 o la dialogue intermalien bɛna kɛ kumasen minnu kan babu minnu bɛna ta kɔnɔna la u k'o de ma ko terme de référence ni ye jateminɛ kɛ min ye ministre damadɔ tun bɛ a ko fana kɛnɛ ka ye ministre min b'an ka mara cɛman bɔli kunna ka taa se min bɛ tali kɛ yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn ministre min bɛ bolo di ɲɔgɔn ma bɛn ni kelenya kunna min jantolen bɛ accord d'Alger fana na min bɛ tali kɛ colonel major Ismaila Wage ka taa se min ye comité de pilotage yɛrɛ n'o ye dialogue intermalien a ko bɛɛ lajɛlen tan bɛ ka di maa min ma premier ministre kɔrɔ Usmani Isufi Mayiga ka fara premier ministre ka Dr Choguel Kokala Mayiga o la n'i y'a lajɛ limanaw fo ka taa bila février kalo in tile 29 natɔ in na sigi bɛna kɛ hakilabaw kan o ko min ma ko atelier national de validation limanaw ni sigikafɔ min filɛ nin ye a jarala k'a fɔ ko dialogue intermalien yɔrɔ ale baaraw n'u donna ka ban maa minnu b'a baara la olu dɔnna ka ban mun tora baara ka to sen na o de baaraw daminɛw filɛ nin o de la Bamako sigida sabanan n'o ye commune 3 ale maire madame Jire Mariam Diallo ale kɔni ye maaw bisimila a ka sigida kɔnɔna la ka sɔrɔ ka i da don baara in a nafa fana na ka min ye nabaw k'u bɛɛ lajɛlen bisimila Nouvelle Horizon ka fasiri kɔnɔna la bi a y'a jira k'a fɔ ko comité de pilotage a ɲɛmɔgɔ n'o ye Usmani Isufi Mayiga ye a ye tasibila kɛ a kɛlen kɔ ka kuma ta ka ɲɛsin min ye Adama Samaseku ala ye ale miniji dɔgɔya tile 3 ka kɔn ni sigikafɔ in ye yɔrɔ Adama Samaseku kun ye dialogue intermalien a ma sugalinden dɔ fana ye ale de tun bɛ sɛbɛnniw kɛ ka gafew fara ɲɔgɔn kan n'u k'a ma ko rapporteur général ayiwa a jala k'a fɔ ale kɔni fatura limanaw tile 3 ka kɔn nin baara ninnu dayɛlɛli ɲɛ Usmani Isufi Mayiga ye tasibila kɛ ka ɲɛsin ale ma o kɔfɛ ka sɔrɔ ka jamanakuntigi fana fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ye danaya min da olu kan k'a fɔ ko min ye dialogue intermalien n'o ye malidenw ka da ɲɔgɔn na ka sigi ka kuma kɛ ka kuma ta ɲɔgɔn da la limanaw ka se ka ɲɔgɔn faamuya jamana ko bɛɛ lajɛlen kan Usmani Isufi Mayiga ye jamanakuntigi colonel Asimi Goita fo baara in na a ye danaya min da u kan k'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye sigikafɔ jamanakuntigi y'a ɲini a ka kɛ jamana kɔnɔ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko kun b'a la nka k'a tɛ n'a fɔ ko gɛlɛya min filɛ nin an dala sisan k'o de ye sigikafɔ yɛrɛ kun ye n'o tɛ ko sigikafɔ caman kɛra an ka jamana kɔnɔ wa gɛlɛya caman fana tugutugura ɲɔgɔn na jamanaw min ni o bɛɛ b'a jira k'a fɔ halisa n'a fɔra maaw ka sigi sigikafɔ ko o de ye damu ye Usmani Isufi Mayiga y'a jira k'a fɔ ko kabi Mali y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta waati min na
ayiwa o tile bɔ waati ninnu fo ka na se sisan ma n'i y'a lajɛ min ye surakaw ye olu ye wulikajɔw kɛ burudamɛw jamanaw ka taa se min ye faransefa yɛrɛ n k'a fɔ faran maliyɛn ayiwa wari dilanla waati min na wulikajɔw kɛra ka taa se wulikajɔ politiki gɛlɛyaw a kɛra sababu ye ka fangaw falen falen kabi san 2000 ni fo ka n'a bila san 2012 la mali yɛrɛ ye gɛlɛya minnu sɔrɔ bɛnko la n'a kɛra sababu ye bɛnkanniw ni fɛn caman o kɛra an ka jamana kɔnɔna la Usumani Yusu Mayiga ko gɛlɛya in maaw k'a dɔn k'a fɔ a ma daminɛ sisan sigikafɔ min dabɔtɔ filɛ nin ye n'o ye dialogue intermalien Usumani Yusu Mayiga ko fɛn de don a bɛ n'a fɔ baaraw bɛ tugu ɲɔgɔn na ni dɔ ma ɲɛ sɔrɔ dɔ bɛ tugu o la ka se ka fɛɛrɛ sɔrɔ ni dialogue intermalien min filɛ ko nin ye malidenw yɛrɛ dama ye yɔrɔ an bɔra bɛnkan sɛbɛn dɔ kɔnɔ n'o ye accord d'Alger yɔrɔ ale yɛrɛ tɛ yen bilen n'a fɔra k'a fɔ o bɛnkan sɛbɛn maa wɛrɛw de y'u da don o la maa wɛrɛw de y'a fɔ ko malidenw a ye sigi ka bɛn olu de jɔra o garanti kɔrɔ bi bi in na sigikafɔ min bɛna kɛ Usumani Yusu Mayiga ko nin garanti bɛ malidenw yɛrɛ dama de bolo nin mana taa sira o sira kan malidenw olu de y'u sigi k'a kuma kɛ wa jamanakuntigi ale de ka laɲini fana don jamanaw nin baara ninnu dayɛlɛla kunungo Centre international de conférence de Bamako la a kɛra premier ministre ɲɛkɔrɔ Dr Choguel Kokala Mayiga ani ministre caman minnu da bɛ a baara in na Nouvelle Horizon ka kuma don jamanaw Nouvelle Horizon ka kuma la tuguni ayiwa n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye baloko gɛlɛya ye ayiwa ko a bɛ Menaka mara kɔnɔna la nin waati in na kosɛbɛ a kɛra sababu ye Menaka muso dɔw bɛ yen minnu wulila ka bɔ u sigiyɔrɔ la gɛlɛya yɛrɛ kama n'o ye déplacé interne ye ko olu ye u kanabɔ ka taa Menaka ale gouvernorat la marabolo ɲɛmaayaso muso caman de don minnu bɛ yen ni olu kɔni wulila kunungo ntɛnɛn ka taa u ka hamina da min ye Menaka ale gouverneur tulo kan nka o y'a sɔrɔ gouverneur tɛ yen sabu ale nalen bɛ Bamako yan an bɔra ka dialogue intermalien ko kuma min fɔ o baara minnu dayɛlɛla ale nana o ko la nka u ye gouverneur ka conseiller dɔ sɔrɔ yen u ye kuma in da o tulo kan jamana o y'a jira la k'a fɔ ko olu muso minnu bɛ Menaka bi ni gɛlɛya kɔni tɛ fila ye kelen bɛ olu ka baloko gɛlɛya u y'a jira k'a fɔ ko n'i ye jateminɛ kɛ kɔsa in na ayiwa bamanciya wale bamanciw ka tiɲɔgɔnya n'i y'a lajɛ jɛkulu minnu bɛ yen État islamique au Grand Sahara EIGS ka taa se jɛkulu minnu fana bɛ yen n'o ye bamanci jɛkulu ye i n'a fɔ Mouvement pour le salut de l'Azawad, groupe d'autodéfense Touareg Imgad et alliés, MSA Gatia, groupe État islamique au Grand Sahara ninnu bɛɛ lajɛlen ye bamanci jɛkulu ye minnu bɛ kɛlɛ kɛ kuma bɛɛ o kɛlɛ kɔlɔlɔ o de bɛ taa bi sigidalamaw kan minnu bɛ yen u da yɛrɛ tɛ foyi la muso kofɔlen ninnu y'a jira k'a fɔ olu wulila ka bɔ sigiyɔrɔw la jamanaw caman de y'u ka dugu bila ka na Menaka dugu kɔnɔna la se kɔni t'u ye bi u t'a dɔn u bɛ balo yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ min na kɔsa in na jamanakuntigi ye balo dɔw di tɔni 200 ɲɔgɔn na ko ka t'o di Menakakaw ma jamanaw ka a bɛ n'a fɔ balo in a ma s'a tigiw ma i n'a fɔ muso ninnu bɛ k'a lakale cogo min na sabu olu ko balo min bɔra jamanakuntigi colonel Asimi Goyita yɔrɔ ka dɛmɛ ta ka taa ɲɛsin u ma sabu a yirala k'a fɔ Menaka waati dɔ la da kun tugura bamanciw fɛ k'a fɔ maa tɛ don maa tɛ bɔ balo min taara di Menakakaw ma tɔni 200 ɲɔgɔn na ko balo ninnu dɔw bɛ yen muso ninnu ma fɛn sɔrɔ a la u ye ɲininkali kɛ o balo ninnu hala kisɛ kelen a kasa ma se olu ma u y'o kunnafoni da gouverneur ka conseiller tulo kan gouverneur kɔni y'a jira k'a fɔ a ye muso ninnu ladɔnniya k'u hakili sigi k'a f'u ɲɛna k'a na dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma wa laɲini min kɛlen filɛ nin ye a na lase a laseyɔrɔ la walasa u ka laɲiniw ka se ka sabati Mahamani Ture ka fasiri don limanaw n'an bɔra yen Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye yɔrɔ nin waati in na ale tɔgɔ bɛ M5 RFP maa dɔw da kosɛbɛ maa minnu bɛ yen ni olu bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ yɔrɔ M5 a bilama a bɛ n'a fɔ a tilalen bɛ fila ye fan dɔw bɛ yen o bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ fan dɔw bɛ yen a na kɛ o bɛ ka premier ministre yɛrɛ senkɔrɔma don do minnu bɛ yen n'olu bɛ Imam Umaru Jara nɔfɛ M5 RFP k'u ye wele bila premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ma ko a ka bɔ ten sa a ka kuma M5 ko in na M5 ko in bɛ dangan min na bi ko gɛlɛya b'u ni ɲɔgɔn cɛ malidenw kɔni ta kɛmɛ u sigin bɛ ka ninnu lajɛ limanaw ko a kɛmɛ sama-samani dan de ye M5 mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ dɔw bɛ yen olu bɛ Choguel nɔfɛ dɔw bɛ yen olu bɛ olu faralen bɛ ɲɔgɔn kan olu kɔni jɛlen tɛ ni foyi ye M5 ko la bi n'i ye jateminɛ kɛ limanaw waati min na vice président min ni ale gɛnna jarala k'a fɔ mouvement de 5 juin rassemblement des forces patriotiques Boubacar Ka Traoré
awa minnu bɛ ni jala k'a fɔ ko olu ni Boubacar Ka Tarawele tɛ fankelen fɛ olu de farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn ye balalen kɛ kunungo u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u ko min ma ko réunion extraordinaire awa huis clos maa yɛrɛ kun tɛ jɛrɛ in kɛnɛ kan n'u yɛrɛ dama tɛ yɔrɔ Imam Umaru Jara ale de bɛ olu ka koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛma u tilalen kɔ ɲɔgɔn ye in na jamanaw u ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la awa u ye wele bila min ye premier ministre docteur Choguel Kokala Mayiga ma ko a k'a lajɛ a ka bɔ ale kelen de bɛ se ka kuma nin ko in na M5 ko bɛ danga min na bi ni farafarali ɲɔgɔn ɲɛnen bɛ a kɔnɔna la a ka se ka kuma a ko la ko min bɛ tali kɛ Boubacar Ka Tarawele yɔrɔ nin waati in na a fɔra k'a fɔ ale gɛnna ka bɔ M5 la n'i y'a lajɛ jamana Boubacar Ka Tarawele yɛrɛ yɔrɔ k'a ma se ka baaraw kɛ ka ɲɛsin M5 taabolo ma ka se ka M5 seyɔrɔ la comité stratégique n'i ye jateminɛ kɛ min ye M5 ye yɔrɔ a comité stratégique a fɔra k'a fɔ docteur Choguel Kokala Mayiga ale yɛrɛ da b'a ko la premier ministre ko a ka bɔ olu kɔni bɛ min ɲini bi ale ka bɔ makun kɔnɔ ka kuma M5 ko in na sabu gɛlɛya dɔ de bɛ ka fara a kan limanaw halisa M5 kun o kibaruya la Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko dɔgɔkun kelen o kɔfɛ yɔrɔ maaw dɔw bɛ yen jɔnjɔnw bɛ ka taga di u ma n'o ye décoration ye waati kelen M5 maa dɔw bɛ yen olu bɛ ka gɛn ka bɔ premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la ni o ye primature ye u ka sɛbɛn minnu taara k'a fɔ u ka baara kɛ n'o ye décret ye o décret ninnu caman de bɛ yen jamana ko segin bɛ ka kɛ décret ninnu kan ka wuli ka bɔ yen min ye M5 maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baara kɛ primature la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la jamana n'i ye jateminɛ kɛ dɔgɔkun laban yɛrɛ la yɔrɔ min bɛ tali kɛ maa min bɛ yen n'a tɔgɔ ko Ibrahima Traoré n'u k'a ma ko Jack Boyer ale ka baara dansigi kɛra a la primature la o kɔfɛ ale fana nɔ kan maa minnu tugura a la o ye Kumba Yarisi ale ye chargé de mission ye primature la min ye Isaka Jara ye conseil technique de primature la Bali Jakite chargé de mission de primature la madame Kadiatou Diala chef service courrier documentation primature la min ye Dramane Kone conseil technique do primature la ninnu bɛɛ kun ye M5 RFP tɔndenw de ye u taara u bila premier ministre kɛrɛfɛ baarakɛyɔrɔ in na ye nka bi jamana e ko olu bɛɛ lajɛlen ma yafama k'u ma k'u bila sira k'u bolo bɔ baara la premier ministre ka baarakɛyɔrɔ la o fana kɛn b'a damana gɛlɛya ye bi minnu n'o kumaw cayalen bɛ jamanaw nin de ye kunnafoniw ye Nouvelle Horizon an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la bi aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiri de sɛbɛn bɛ yen n'an ko a ma ko le soir de Bamako limanaw a kumana a y'a jira k'a fɔ ko min ye nin waati in na ni jamana ɲɛmɔgɔw ma janto kɛ kuranko in na limanaw baaraba dɔw bɛ yen olu bɛ sɔn ka jɔ jamana ka nafa b'a la jamanadenw yɛrɛ ka nafa b'a la n'i y'a lajɛ ko yɔrɔ bololabaarakɛlaw olu kɔfɛ yɔrɔ kuranko kɔni ye olu dɔw ka baaraw sigi a sendɛgɛ kɔnɔna la bi nka baara belebeleba dɔ bɛ yen min bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni mara la a jala k'a fɔ dugujukɔrɔ nafolo dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko lithium lithium baara belebelebaw bɛ sen na walasa yanni san 2024 yɛrɛ ka ban a jala k'a fɔ layidu de dilen don k'a fɔ lithium na bɔ jamana in kɔnɔna la yan nka ko lithium yɔrɔ a fana baara belebeleba minnu bɛ sen na walasa a ka se ka bɔ kuran de bɛ baara kɛ nka a jala k'a fɔ ko kurantigɛba min bɛ Mali kɔnɔ bi a kɛn bɛ sababu ye ka lithium baara a bɔli ma daminɛ dɛ nka baara ɲɛbila baara minnu bɛ sen na ka se ka o baaraw yɛrɛ ka sen na sumaya kosɛbɛ fasiri n'o ye le soir de Bamako ye a ko sigikafɔba dɔ de kɛra n'o ye promotion des industries minières énergétiques du Mali walasa sigida la ni dugujukɔrɔ nafolo bɛ bɔ kɔlɔlɔ kana se sigidalamaw ma o sigikafɔba dɔ de kɛra Buguni mara la min ye février kalo in tile 22 ka taa bila tile 24 tɛmɛnen na forum belebeleba don u k'a ma ko golden day ɲɔgɔnyeba min ni bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ a la o de kɛnɛ kan jamanaw ko maa dɔw bɛ kunnafoni dɔw kalama olu y'u dama suyɛn k'a fɔ ko société lithium Mali SA ɲɛmɔgɔ dɔ bɛ yen o y'a jira k'a fɔ kurantigɛba min bɛ sen na sisan Mali kɔnɔ kurantigɛ in n'a tora sen na fo waati jan a bɛ sɔn ka lithium bɔli don nataw la yɔrɔ yanni san in ka ban a fɔra k'a fɔ lithium bɔli na daminɛ Mali la nka ni
ayiwa kurantigɛ in ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ a la yɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka kuma la kuma bɛɛ bɔli la u n'a fɔ ko kurantigɛ in ko fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ a la hali n'a sɔrɔla o fɛɛrɛ kɔni ma ye fɔlɔ nka ni kurantigɛ in kɔni tora sen na fo ka taa se san 2024 kɔni kuncɛli ma jamana maaw jigi dalen bɛ dugu jukɔrɔ nafolo min kan n'o ye lithium min ni jamana bɛ k'i disi gosi n'a ye bi ko a na bɔ don nataw la a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye dɛ sabu kuran fana jɔyɔrɔ b'ale ko in na kosɛbɛ yɛrɛwolo debout sur les remparts ɲɛmɔgɔ ni o ye Adama Jara dit Ben le cerveau ko ale bɛ sɔn ka bɔ kaso la don nataw la kunun ko ntɛnɛn février kalo tile 26 san 2024 Adama Jara Ben le cerveau ko a jɔra sariya tigilamaw ɲɛma cour d'appel la a ka sariya a ka kiiri tigɛli laban yɛrɛ la yɔrɔ Adama Jara a kun ɲangina k'u bɛ fɛ k'a fɔ san 1 kaso a na o kɛ san 1 o juru na don a la san 1 dɔ in min n'o ye san 1 kaso ye k'a ye caman de kɛ o la a jala k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau kunungo a jarala sariya tigilamaw la ko a ka avocat olu kun ye weleweleli kɛ n'o ye appel ye k'a fɔ ko a kun ɲangina waati min na septembre kalo tile 23 tɛmɛnen k'a fɔ ko Adama Jara Ben le cerveau k'a ye dankari kɛ jamana na n'o ye atteinte crédit de l'État ye Adama Jara Ben le cerveau kɛra sababu yɛrɛ ye tribunal spécialisé dans la lutte contre la cybercriminalité min ye commune 6 ye o ye Adama Jara Ben le cerveau minɛ jamana k'a fɔ k'a ye dankari kɛ jamana na o kɔfɛ a tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na n'o ye CNT Conseil national de transition u y'a bɔ yen nɔ k'a kɛ i n'a fɔ min taara ka ɲɛsin Kawo Jim ma n'i y'a lajɛ Adama Jara Ben le cerveau n'o yɛrɛwolo debout sur les remparts ɲɛmɔgɔ ye a ye kaso san 1 kaso min dara a kunna k'a ka to kaso la san caman kɔni kɛra o la o weleliw kɛra hali n'a fɔra k'a fɔ k'a ka bila liberté provisoire la sɔn ma kɛ o ma a ye kalo hakɛ min kɛ a bɛ n'a fɔ o san 1 tɔ tora dɔɔnin dɔrɔn de ye ko a tɛna mɛn yɛrɛ Adama Jara Ben le cerveau a mɛnnenba kɔni o ntɛnɛn nata in ye k'u n'a bila ka bɔ kaso la nka limanaw a yɛrɛ tɔɲɔgɔn min bɛ yen n'o ye Sidiki Kuyate o ye yɛrɛwolo fana ka kuma lasela dɔ ye o fana san 1 kaso de dara o kunna ale kɔni bɛ k'a ka kasolasigi kɛ nin waati in na san 1 ɲininkali caman de bɛ jamanadenw fana bɛ ka min kɛ u yɛrɛ la yɛrɛwolo debout sur les remparts ɲɛmɔgɔ minnu filɛ nin ni ninnu de kun wulikajɔ u sigi jamana u bɛ ka faranjɛla fanga u bɛ ka lafasa ko jɔnni de ka nafɛ bɛ a la ka yɛrɛwolo ka tila nin cogoya in na fo ka o ɲɛmɔgɔw minɛ ka olu don kaso la halisa jamanadenw kɔni bɛ k'u yɛrɛ ɲininka nin sera ka kɛ cogo di nka limanaw a bɛ kɛ cogo di fasiri ka kuma la Adama Jara Ben le cerveau maa bɛ se k'a fɔ n'ale kɔni bɔra kaso la ale bɛ se ka a laɲini fana fiɲɛbɔda ka di a yɛrɛ tɔɲɔgɔn ma n'o ye Sidiki Kuyate ye kunnafoni filɛ Soir de Bamako y'a fɔ limanaw Soir de Bamako tilala k'a ɲɛfɔ tuguni ko Côte d'Ivoire jamana ale kun ye a laɲini waati dɔ la ka dansigi kɛ a ka balo dɔw la minnu ni olu tɛ bɔ u ka jamana kɔnɔna la o bɛ tali kɛ min ye sɛnɛfɛn dɔw la i n'a fɔ loko ka taa se bananku jamanaw ani ku jamanaw ninnu balo damadɔ bɛ yen Côte d'Ivoire jamana kun y'a ɲini k'a fɔ k'u tɛ bɔ u ka jamana kɔnɔna la ka sababu kɛ ndolantan min kun bɛ u ka jamana kɔnɔ n'u bɛ k'o labɛn a kun dabɔra fo kalo 1 ɲɔgɔnna de o kun kan ka k'a la nka limanaw k'a ma tɛmɛ tile 38 kan Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ko nin ko in tɛ se ka to sen na u ka sira labila ku ani woso n k'a fɔ ku ani bananku fo ka taa se a n'a ɲɔgɔnna caman ma limanaw ko ka a labɔ ko ka taa n'a ye ko ka taa feere jamana kɔ kan nka a kun dabɔ bɛ min kama o ye CAN 2023 min ta na yɔrɔ a fɔra k'a fɔ maa caman de taara dunanya la Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ a bɛ se maa 1,000,000 a n'a kunkanfɛn ma ka se ka olu balo ka se o kɔrɔ Côte d'Ivoire jamana kun y'a ɲini ko ka nin balo ninnu ko k'a to yen nka a ma tɛmɛ tile damadɔ kan tile 38 yɛrɛ ko kun y'a cayalen ko u ye balo labila ko ka bɔ n'a ye limanaw Mali yɛrɛ kɔnɔ yan ayiwa sɛnɛkɛlaw fana jɔrɔlen bɛ bi kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ Segu mara ko fɔ yɔrɔ minnu bɛ yen n'o ye Barawuli ani Ɲɔnɔ ye yɔrɔ nin ye sɛnɛkɛ yɔrɔ ye kosɛbɛ ko bi ko ntɔn de kɛlen bɛ ka firi nin yɔrɔ ninnu kan kosɛbɛ min ye fasiri ye le Soir de Bamako a ko o ko minnu ma ko criquet pèlerin n'o ye ntɔn minnu bɛ yen n'u bɛ yaala yaala yɔrɔw la Barawuli ni Ɲɔnɔ a jirala k'a fɔ ko dugu caman de bɛ yen a bɛ se dugu 10 ɲɔgɔnna ma ayiwa tɔnw de taara bɛ firi olu kan a bɛ ka tiɲɛni kɛ hali n'a sɔrɔla nin waati in tɛ sɛnɛkɛ waati ye samiyɛ tɛ nka limanaw ko nin tɔn ninnu nin ye tiɲɛnikɛla tɔnw yɛrɛ de ye
tɔn minnu bɛ yen limana u bɛ dugu caman de la a kun yera dugu kelen de la Baraweli mara la nka a nana ye k'a fɔ tɔn ninnu tila ka caya dugu caman de la tɔn ninnu kɔni limana u mana se fɛn fɛn ma u b'o tiɲɛ u tɛmɛ sira la yɔrɔ jiri furabulu kɔni tɛ mangoro sunw ni min ye jiri sun fɛn fɛn bɛ yen ni nafa b'a la limana ni o bɛ ye nin yɔrɔ ninnu na i b'a sɔrɔ tɔn ninnu mana sigi a la yɔrɔnin kelen miniti damadɔ i b'a ye u bɛ jiri fura ninnu u b'a bɛɛ dun k'a ban yɔrɔ olu kɔni mana sɛnɛfɛn kɔni sɔrɔ o y'an ka taa ye limana a jala k'a fɔ bi wele dakan de kɔni kɛn bɛ Baraweli ale marabolo ɲɛmaw ani ɲɔnɔ marabolo ɲɛmaw ko fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin na joona tɔn ninnu kana caya fo kana bila sɛnɛkɛ waatiw la n'o tɛ limana a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ a jala k'a fɔ ko dugu dɔw yɛrɛ bɛ yen olu nɔgɔforow i n'a fɔ ɲɛmileni cɔkurani ɲafaji maɲale nin ye yɔrɔw ye limana a bɛ se hectare 20 ɲɔgɔnna ma maa minnu bɛ yen n'u bɛ nɔgɔforow da ko yen kɔni a bɛ n'a fɔ tɔnw ye tiɲɛni kɛ yen kosɛbɛ yɔrɔ o ye nɔgɔforow ye kuma tɛ ni sɛnɛ waatiw don limana tɔn ninnu ka tiɲɛni bɛ sɔn ka caya kosɛbɛ kunnafoni filɛ nin ye limana Soir de Bamako an b'a kuncɛ ni min ye ka bɔ a kɔnɔna la ko Togo jamana ale filɛ nin ye ka fɛɛrɛba dɔ tigɛ fɛɛrɛ min n'a bɛ kɛ nafa ye ka ɲɛsin jamana 3 ma n'o ye Mali Burkina ani Niger ye Togo jamana ɲɛmɔgɔ ko u y'a laɲini sanni feere min bɛ ni jamana 3 in ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ tɔn min kɔnɔ n'o ye Alliance des États du Sahel ye ko Togo ko feerefɛn fɛn fɛn bɛ bɔ Togo jamana kɔnɔ ka na ni jamana ninnu na sale min bɛ d'a kan n'o ye taxiw ye ko k'a bɛɛ lajɛlen jɔ fɔlɔ n'i ye jateminɛ kɛ nin sɛbɛn yɛrɛ bolonɔ bila kɛra u ka commissaire général Philippe Koku Tchodje o kɛra février kalo tile 19 tɛmɛnen de ko commissaire général de l'office togolais des recettes OTR a ye bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ ko sariya dɔ bɛ yen n'o ye ordonnance numéro 20 du 3 juin 1975 ani numéro 35 8 octobre 1975 o sariya min talen filɛ nin ye ko k'a lajɛ jamana 3 bɛ yen Burkina Faso Mali ani Niger ko sanni feere fɛn fɛn bɛ ni jamana ninnu ɲɔgɔn cɛ taxi fɛn fɛn b'a kan ko ka taxi ninnu bɛɛ ben fɔlɔ yanni waati dɔ cɛ limanaw nin man ka bali maanaw sabu Togo jamana ye bi AES jamanaw waati tɛmɛnenw na an yɛrɛ ka jamanakuntigi ni Faure Gnassingbé u ye kuma caman kɛ ni baara ɲɔgɔnya ninnu na n'o ye jago nasiraw ye an yɛrɛ ka minisiri min b'an ka jamana ni jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ kunna Abdoulaye Diop fo ka taa se an ka nafoloko minisiri ma Alfuseni Sanu olu ye taama dɔ kɛ janvier kalo tile 30 tɛmɛnen teriɲɔgɔnya baara ɲɔgɔnya jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ka cidenya hukumu kɔnɔ ni Faure Gnassingbé ye ɲɔgɔn ye limana o ɲɔgɔn ye hukumu kɔnɔna la kuma caman fɔra walasa min ye lakanako ye baara ɲɔgɔnya ɲɛtaga sira la ani politiko nasira la u bɛ se ka sigi sen kan Togo ani AES jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni Togo jamana ye nin kɛ ko nin tɛ bananako ye nin kɔni ye ka dɔ fara baara minnu bɛ yen layidu minnu tara ɲɔgɔn ye walasa a bɛ se ka don ba la cogo min na kunnafoni filɛ limanaw Soir de Bamako an ye nin kunnafoni ninnu sɔrɔ a kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen an b'a kuncɛ ni fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an ko a ma ko le républicain a kumana limanaw républicain y'a jira k'a fɔ ko an balima chrétienw ka sunkalo an b'o la nin waati in na o de senfɛ min ye jamanakuntigi colonel Assimi Goïta ko a ye dɛmɛ ni dɛmɛ ta ka ɲɛsin min ye an balima chrétienw ma u ka sunkalo la n'i y'a lajɛ dɛmɛ min filɛ nin ye a bɛ tali kɛ malo b'a la tulu b'a la min ye farini ye o b'a la ka taa se makɔrɔniw ma nin waleya min filɛ nin n'a taara jamanakuntigi colonel Assimi Goïta fɛ ka ɲɛsin an balima chrétienw ma limanaw ko nin min bɛ yira o ye k'a fɔ Mali furadama kelenya ko to ɲɔgɔn ta la diinɛ caman k'o to Mali la an ka ko to ɲɔgɔn ta la nin b'o de yira min ye jamanakuntigi yɛrɛ ka ladilikɛla kɛrɛnkɛrɛnnen ye n'o ye Agibu Danbele ale tun b'a ko kɛnɛ kan a kɛra min bɛ sibiri tɛmɛnen février kalo tile 24 san 2024 a kɛra minisiri fana ɲɛna min b'an ka diinɛ ko ni laadala ko kunna Mamadu Kone nin waleya min filɛ nin limanaw Bamako archevêque n'o ye cardinal Jean Zerbo ye ale kɔni ye waleya in a y'a fɔ kosɛbɛ a ko nin ye hinɛ ani makari de ye jamanakuntigi fɛ ka ɲɛsin olu ma ko nin ye waleya min bɛ yen waati min na
awa chrétienw bɛ u ka sun na waati min na chrétienw fana labɛnnen bɛ k'u ka seliba makɔnɔ n'o ye paki ye limana awa dɛmɛ min filɛ nin ye ko nin b'a yira k'a fɔ awa mali kɔnɔ yan diinɛ ko ti yan kelenya badenya ani sinjiya o de bi yan k'a fɔ de ko nin bɛ nin diinɛ in na nin ye ka maaw bɔ ɲɔgɔn na Jean Zerbo ko o tɛ mali taabolo ye jamanakuntigi y'o ye o de yira olu la cardinal Jean Zerbo awa kɔni ye ala deli min bɛ n'o ye prière Saint François d'Assise o senfɛ limana ko a bɛ foli di jamanakuntigi ma a bɛ dugawu kɛ jamana ye walasa awa jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔna la a bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la min ye catholiques fana n'o ye association des groupements d'église mission protestante évangélique du Mali AGCM olu ka pasteur n'o ye révérend pasteur docteur Noum Ag Infa Yatara ale fana ye jamanakuntigi fo nin baara in na kosɛbɛ k'a jira k'a fɔ fɛn don min ye communauté chrétienne n'o ye chrétienw ka diinɛ min bɛ Mali kɔnɔ jamanakuntigi hakili b'u la bi wa bɛɛ lajɛlen ye maliko de ye limana an bɛ bɔ républicain kɔnɔ ka kunnafoniw kuncɛ ni min ye o ye an ka seko ni dɔnko tigilama dɔw ko waleɲumandɔn tara ka ɲɛsin olu ma minisiriso min bɛ bololabaara seko ni dɔnko kunna ni yɔrɔ sahalenw olu koɲɛ kunna maa 14 ɲɔgɔnna ko a ye waleɲumandɔn ka jɔnjɔn da u disi la limana olu cɛla min ye seko ni dɔnko sifinaka min b'an ka jamana kɔnɔ yan Sidiki Jabate ale b'olu cɛla min ye Memorial Modibo Keita ye baara in kɛra yen de a kɛra alamisa tɛmɛnen février kalo tile 22 san 2024 na kɛnɛ kan maa 14 ɲɔgɔnna olu bɛɛ lajɛlen kɛra grade chevalier de l'ordre national ani grade de médaille de l'étoile argent du mérite national avec effigie lion debout limana an y'a fɔ ten olu cɛla dɔnkilidala denmisɛnnin min bɛ yen bi n'a fana kɛmɛ ka Mali tɔgɔ se yɔrɔ caman bi n'o ye Sidiki Jabate a fana kɛra chevalier n k'a fɔ médaille de chevalier de l'ordre national a fana y'o sɔrɔ limana n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ u ka kuma lasela maa minnu ye jɔnjɔn sɔrɔ n'o ye Burama Sumano ye ale kɔni ye min ye jamana ɲɛmɔgɔw fo u ka danaya la ka da u kan k'a fɔ olu ye jeliw ye olu ye laadalatigiw ye limana ka jɔnjɔn ta ka di u ma k'a b'a jira k'a fɔ jamanakuntigi hakili b'u la wa olu ma foyi kɛ k'a fɔ ka nin sɔrɔ nka u ka baara fitinin min n'u bɛ k'o kɛ jamana kɔnɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw jaja u hakili b'u la u ɲɛ b'u ka baara fitinin ninnu na min ye Burama Sumano ye a kɔni kumana ka jamana ɲɛmɔgɔw fo kosɛbɛ min ye minisiri yɛrɛ min bɛ seko ni dɔnko kunna Andogoli Gindo ale y'a jira k'a fɔ ko nin ka kan jamana kan ka kuma bɛɛ a ka kɛrɛnkɛrɛnnenya maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana seko n'a dɔnko yanga ka waleɲumandɔn ta ka ɲɛsin u ma o de la ni décoration ninnu kɛra n'o ye ka jɔnjɔn da u disi la limana min ye minisiri ye a y'a jira k'a fɔ ko maa 22 de don nka minnu taara k'olu yira o ye nin ye maa minnu fana bɛ yen ne olu taara sɛgɛnlafiɲɛbɔ la n'o ye retraité ye o maa 22 fana bɛ yen olu fana jɔnjɔn bɛna di olu ma u ka baara la Mali kɔnɔ yan seko ani dɔnko nasiraw la Agibu Sogodogo ka fasiri do républicain a ye nin sɔrɔ a kɔnɔ limana an bɛ kunnafoniw jɔ yan an sera ka min lakale kunnafoni sɛbɛnw kɔnɔ o ye nin ye ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan gafe kuraw mana bɔ an b'o lakale aw ye aw ni ce a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Nin kun ye kunnafoni gafew ye ni Infashion ka dɛmɛ ye an sigiyɔrɔ bɛnnen no ACI 2000 kɔnɔna la immeuble Concorde 1 n'ale tugulen no Air Côte d'Ivoire la Palais des Sports ani Place de la CAN ni ɲɔgɔn cɛ nɛgɛjuru sira o ye 63 ye 02 99 ani 99 Infashion k'aw ye togo ɲɛ Infashion ni aw mago bɛ qualité la